Folini waliɲuman an b'o kɛ k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bi ye tɛnɛ ye janvier kalo tile 30 san 2023 ni y'an ka donkibaru waati selen bi donkibaru kɔnɔna la an bɛna an da don jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ ma coalition des forces juvéniles pour le renouveau du Mali a dalasurun o de ye COFOR Mali ye ni o ye sifinnakaw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye minnu n'a laɲini ka se ka ɲɛrɛkura di an ka jamana ma olu ye wulikajɔ baara kɛ min bɛ tali kɛ dalasumsumni na ale ni kibaruyadenw ni kunnafonidiw ka ɲɛsin jamanadenw yɛrɛ kɔni ma min bɛ tali kɛ an ka jamana cakɛdaw ale ni kalafili minnu nali an bɛna an da don la ka walawalali kɔnɔna la ka fara kan jɛkulu min fana bɛ nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko coopérative bɛɛ ka nafa olu kɔni ye sugu labɛn sugu min n'a kɛra kalanso min bɛ Ɲarela Père Michel kɔnɔna la ayiwa a bɛ kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw olu yɛrɛ kɔni ma a bɛ kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen min ni o ye tilafila baara ye nin ye a tako fɔlɔ ye an bɛna an da don fana n'an ka walawalali kɔnɔna la ka fara kan jɛkulu min bɛ nɔ n'a a bɛ fɔ a ma ko mouvement Ambiko ani a ma ɲɛma Fatumata Batory Ɲane olu kɔni taara ka dɛmɛ don dugu min ma o de ye Kɛrsi Ɲane ni ale bɛ yɛlɛmani yɛrɛ kɔni fɛ ka taa jibondon belebele d'u ma an bɛna an da don fana la ka walawalali kɔnɔna la ka fara kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye minnu sɔrɔ an bɛ don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na jɛkulu min bɛ nɔ ni ale ye coalition des forces juvéniles pour le renouveau du Mali an y'a fɔ a dalasuru o ye COFOR Mali olu ye kolobokari baara kɛ ni o bɛ tali kɛ dalasumsumni na fo ka taa se kibaruyadi ni kunnafonidiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cakɛdabaw olu yɛrɛ kɔni kan ayiwa ani ka se ka ɲɛfɔli kɛ kalafili baara minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka na don n'a nataw yɛrɛ kɔni fana la fo ka taa se jamana yɛrɛ kɔni bɛ mara cogoya min na bi ayiwa jamanadenw fɛla o hakilina u b'a fɛ jumɛn de ka yɛlɛma ayiwa ka se ka ɲininkaliw ale ni dalasumsumniw kɛ ka bɛn ni o hakilina ninnu ye nin baara in a bɛ kɛ Bamako sigida kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a daminɛ a fɔlɔ ka taa bila fɔ sigida yɛrɛ kɔni wɔɔrɔnan na ayiwa nka an tun bɛ kɛnɛ min kan o de ye sigida yɛrɛ fɔlɔ ta ye min n'a kɛra Dumasana ka bɛn ni tɛnɛndon yɛrɛ janvier kalo tile 30 san 2023 o y'a ye k'a fɔ maa 21 olu de kɔni bɛna baara kɛ min ye sigida fɔlɔ kɔnɔna la nka a maa bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka bɔ Bamako sigida fɔlɔ fɔ wɔɔrɔnan na o bɛ t'i jɔ 121 na nka kɛnɛ in yɛrɛ kan i b'a ye k'a fɔ maaba caman yɛrɛ kɔni tun bɛ nɔ ka bɔ min ye sigida fɔlɔ ye o mɛrilakaw olu tun bɛ nɔ fo ka taa se min ye jɛkulu min n'a bɛ fɔ ko COFOR ale secrétaire général o yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ in kan an ye ɲininkali yɛrɛ kɔni k'u la hakilinaw ale ni baara in bɛ ka kɛ kun kɔnɔna la kɔni sɔnna ka an ka dalasumsumu ka se ka olu yɛrɛ kɔni jaabi an bɛ taa min ye Mamadu Konate ni ale yɛrɛ kɔni ye maire ye Jelibugu ta an bɛ jɛ an bɛ ale lamɛn sabali ka ɲi Ture ale ka caméra la. Ok, an bɛ foli lasaw bɛɛ ma an bɛ Dumasana yan bi n'o ye commune 1 ye an bɛ lancement de bolo kan bi n'o ye COFOR Mali ka lancement ye COFOR Mali yɛrɛ ye regroupement jeune don min ye mɔgɔ caman fara ɲɔgɔn kan min ye politique mɔgɔ association ani bɛɛ b'a fɔ société civile bɛɛ b'a la bi ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka tila ka n'a lajɛ ka enquête dɔ de boloda Mali yɛrɛ kɔnɔna na lancement kɛra commune na bon ko y'a jateminɛ commune tɔw fana bɛɛ b'a la bi sɔgɔmada in na an fɛ yan Dumasana n'an bɛ Dumasana yan bi an ye lancement kɛ lancement in kɛra ka agents bila terrain kan minnu bɛ se ka na enquête dɔw kɛ k'a dɔn jeunesse yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye fɛn jumɛn bi n'i y'a lajɛ réforme ko natɔ don n'i y'a lajɛ fana k'a lajɛ bɔtu minnu fana natɔ fana don jeunes fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ u ka jateminɛ fana ye mun ye u bɛ ka jate wa u tɛ ka jate wa o la enquêteurs de bɛna bila commune kɔnɔ ni tile 16 in na min bɛ se ka baara kɛ ka se ka hakilina dɔw fana ta tuguni min bɛ se ka jeunesse yɛrɛ don da la k'u don ba la kosɛbɛ. Jakarija Jakite i b'a ye a ka kuma lase kɔnɔna la a y'a yɛrɛ k'a fɔ nin kɔni ye hakilina ye hakilina min n'a taara olu yɛrɛ ka jɛkulu fɛ a kun de ye ka se ka dɛmɛ min ni olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma o kun bɛ bila nin baara in kɔni na wa nka kɛnɛ in fana kan a ye min ye hakilina minnu b'u fɛ ani fɛla minnu yɛrɛ kɔni b'u fɛ ani baara in u y'a kɛ kun jumɛn yɛrɛ kɔni fana la a y'i da don o la ka se ka walawalali kɛ o bɛɛ kɛra sabali ka ɲi Ture ale yɛrɛ kɔni ka caméra la an bɛ jɛ an bɛ Jakarija Jakite ni ale COFOR Mali secrétaire général ye an bɛ jɛ an b'a lajɛ sabali ka ɲi Ture ka caméra la. Ale tɔgɔ Jakarija Jakite COFOR secrétaire général ye COFOR yɛrɛ jɛkulu ye n'an b'a fɔ ma ko coalition des forces juvéniles pour le renouveau
am se ka fo plateforme ne do beba akonona na mo kele ta te et puis jokilu mundo c'est apolitique anti politique bara ka konna la am activité citoyenne ani activité de sensibilisation amo de ka konna la donc am foli nga monsieur le maire no yanga monsieur Fodé ale de way anga kene de fayata parce que am awlu le ka commune ngono donc ale to ala mi commune élu befu am ga bara minge olu ka demeni baralo ani faso demen baralo barsabla ni a jati mina am wakati mina no français fanga be kunche ni kalata de o kalata dum fene ti saka ke fo chifu hake ga don chifu ko e mana do chifu munu me saka voter o ga don chifu munu saka voter o ga do fero ka tige yani français fanga laban kunche donc barani o era de aklina bani o de an objectif era o de donc jeune munu me no nu utita voter muna utita voter ani jeune munu me no no asoro na fuma ko nouveau mangeur kalata temeno no asoro tumbe santane wolonvla na biobe santane sekina o beka nga voter parce que charia de do puis ou ga droit ou ga hacker de do donc faut jamana ki écrito la ko fero tige ka no ya fene iga sigida la ibe se ga enrouler togo mina ani ibe se ga ta en compte togo mina iga voter idana ma et pour que demsonu yada ko seno jamana jojo akuma na wale yaula bara nye commune woro en be bara de mimi ka kan fe gale folo la o de ka ke gale to be la commune 1 fo commune 6 commune o commune abebe agent mukan ani kele o d'état donc anta e commune folo e quartier kononto donc a quartier kononto ekubu wolon flande ekubu kononto ne be parce que am se ka fo mogo saba o de be quartier kelema donc ani objectif duma o ka se ka mogo keme ka o kuma ɲɔgɔnya ka wakilina taw dɔn k'olu ka lahalaw dɔn donc n'an y'o sɔrɔ a bɛ bɛn mɔgɔ 700 ma par jour a bɛ ko équipe 7 de don pardon donc a bɛ bɛn mɔgɔ 700 ma par jour a bɛ bɛn tile 16 baara de ma donc o tile 16 baara n'an y'o données sɔrɔ an b'a fɔ o ma ko données à caractère scientifique parce que a bɛ ka bɔ denmisɛnninw yɛrɛ de la donc données à caractère scientifique an bɛ proposition kɛ an ka commune mairie ye ani an bɛ proposition kɛ an ka jamana autorités ye parce que o bɛ ka baara minnu kɛ n'o ye réforme ye o bɛ kɛ an jeunes yɛrɛ ka contribution ani an jeunes ka jɔda pour que transition français fanga ye a bɛ se ka kuncɛ hɛrɛ la cogo min na ani jeunes ka hakilina ka ta en compte ani réforme na jeunes ka kɛ sur la table de négociation ani yɛlɛma fɛn fɛn kan ka don sariya kunda n'o y'an ka sariya sunba ye jeunes yɛrɛ ka hakilina ka di jeunes ka degun ka dɔn ani jeunes ka lamɛn u ka se k'u hakilinata fɔ jamanako la. ina komi an y'a fɔ cogoya min na baara in a bɛna kɛ Bamakɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen la tile 16 o baara o yɛrɛ de kɔni don an bɛ bɔ yen an bɛ taa coopérative bɛɛ ka nafa olu ye min ye foire belebele a bɛ fɔ min ma foire bɛɛ ka nafa o de ye sugu min ni a bɛ labɛn kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ye nin ye a tako fɔlɔ ye a kɛra min ye coopérative bɛɛ ka nafa yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanso min yɛrɛ kɔni bɛ Ɲarela n'a bɛ fɔ a ma ko Père Michel ayiwa o kɔni ye nin labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ ɲɛsin jɔnniw ma olu de ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ye minnu ni olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ sɛnɛ yɛrɛ kɔni ma ayiwa kɛnɛ in kan mɔgɔba caman tun bɛ nin nɔ min ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye ani kalanso yɛrɛ kɔni ɲɛma fo ka taa se a kalandenw yɛrɛ kɔni ma sanni kɛbaw ale ni feerekɛbaw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan n y'a fɔ kɛnɛ in bɛ a tako fɔlɔ la nka min ye ayiwa kalo ye u kɔni b'a fɛ ka labɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa weekend yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye samedi ale ni dimanche yɛrɛ yaasa sanni kɛbaw ale ni feerekɛbaw olu bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogoya min na min ye feerekɛbaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ minnu ni olu bɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔna la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogoya min na nka an ka ɲininikɛlaw olu yɛrɛ kɔni taara kɛnɛ kan o ye Mayimuna Tarawele Salif Tarawele Fatumata Tarawele olu ye ɲininkali kɛ maa minnu na an bɛ jɛ an bɛ o lamɛn. Coopérative bɛɛ ka nafa ye jɛkulu ye jɛkulu min bɔra centre Père Michel la Ɲarela u ye sugu labɛn tile 2 sugu janvier kalo tile 30 ka taa bila tile 31 na san 2023 Père Michel kelen o kuru kɔnɔ kɛnyɛrɛ ye tigilamɔgɔ caman kun bɛ minnu n'olu ka baara bɛnnen bɛ sɛnɛ kun ye sɛnɛkɛla ni sannikɛlaw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na sugu in ye kalo o kalo u bɛ tile 2 ta yaasa sɛnɛfɛn minnu bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yen ka t'olu yira diɲɛmɔgɔ la legimu sɛnɛcogo jɛgɛ ani sɛw maracogo fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma kɛnɛw kan sanni kɛbagaw fɛnɛ taara yen a kɛra nisɔndiyaba ye an ye ɲininkali kɛ kɛnɛ in labɛnbaga dɔ la n'ale tɔgɔ bɛ ya Lidi Kone an bɛ jɛ an b'ale lamɛn.
an tile ne tɔgɔ ye Peyan Lidi Kone, ne ye coopérative bɛɛ ka nafa secrétaire administratif ye. Ni wagati la an bɛ coopérative bɛɛ ka nafa ka foire kɛyɔrɔ la, foire min bɛ ka kɛ Père Michel kɔnɔna la. A daminɛra bi n'o ye tɛnɛn janvier kalo tile 30 ye, a bɛ ban sini mardi tarata tile 31. An nisɔndiyalen bɛ bi ne ani baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ka tugu ni nin ye an ka première édition ye ni foire ko la, ani a tɛmɛna an ka ɲininiw kan. An kun y'a laɲini komi ko fɔlɔ don an yɛrɛ fana tɛ mɔgɔ dɔnnibaw ye k'an bɛ foire organiser, an bɛ stand 10 di mɔgɔw ma, mais Ala ka barika la ani entrepreneur yɛrɛ ka engagement fana kama bi an filɛ nin standen 17 la ani exposant 21 o b'an bolo. Donc o ye nisɔndiya koba ye. An bɛ a ɲini population fɛ, ka ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ ko in daminɛra cogo min na tantɔ a ka se ka laban o cogo la. Don nataw la minnu bɛ ka na ka fara kan olu fana ka kɛ ka ɲa ani jama ka bɔ. Bi ta kɔni kɛra sewakoba ye parce que mɔgɔba bɔra, an yɛrɛ kun ma sigi ni nin bɛɛ jama ye. An bɛ mɔgɔw fo la ani an bɛ mɔgɔw wele u ka na parce que an b'a fɛ ka foire in kɛ kalo ka bɛn week-end ma, ani a dabɔkun ye entrepreneur ka se ka visibilité caman sɔrɔ, population fana ni entrepreneur ka se ka don ɲɔgɔn na, a n'a ka kɛ yɔrɔ ye mɔgɔw bɛ a faamuya ko yɔrɔ min na kalo u ni Mali Sɛnɛgala jeunes ani bayɛlɛmali jeunes bɛ se ka ɲɔgɔn yɔrɔ min na. O ye an ka laɲini ye, ani an bɛ maliyɛn bɛɛ wele u ka se k'an dɛmɛ nin ko la, ka tuguni an mago bɛ maliyɛn bɛɛ ka soutien na. Feere kɛbaga dɔ kun bɛ yen n'ale ka sɛnɛ bɛnnen bɛ gɔyɔ, aubergine, tamati a n'a ɲɔgɔnna caman, minnu n'olu bɛ sɛnɛ n'an yɛrɛ ka nɔgɔw ye. Dɔw fana tun bɛ yen nansara nɔgɔ dɔɔni bɛ kɛ minnu kɔrɔ. A y'a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen nafa f'an ɲɛna. An ka jɛ an ka karamɔgɔ Ture, Aïche multi service bigi lamɛn. Karamɔgɔ Ture, bon bi an bɛ Père Michel mɔgɔw ka événement dɔ kɛnɛ kan. N'u y'a lajɛ k'a fɔ k'u bɛ anw jeune entrepreneur ni mɔgɔ dɔ wɛrɛw associé a la, donc an b'o o kɛnɛ de kan bi. Père Michel ka kɛnɛ de don mais u y'an associé a la. Jati n bɛ se ka dɔɔni f'i ɲɛna a kan, i n'a fɔ an tɔgɔ b'a fɔ cogo min na ko Aïche multi service, an ka baarakɛyɔrɔ an bɛ fɛn caman kɛ, mais bi Père Michel ka kɛnɛ in a y'a ŋaniya ka na ni sɛnɛfɛnw de ka na wolo yira mɔgɔw la, mais n'i ye sɛnɛfɛnw ye i b'a dalen i b'a fɔ ko nin fɛn bɛɛ caman traité de bɛ yen nɔ actuellement. Mais anw ta ye ka na ka différence de yira mɔgɔw la parce que anw bɛ bio ni semi bio de kɛ i n'a fɔ an delila k'a fɔ aw ɲɛna cogo min na. Donc ɲɛ bɛ fɛn fɛn mun na an ka tabali sanfɛ yan nɔ, hali n'a y'a sɔrɔ a ti i ɲɛ fa komi tɔw parce que o ye différence mun ye, u bɛ engrais minnu utiliser ani an bɛ minnu utiliser o de don. Donc an nana produit sain de yira mɔgɔw la bi Père Michel ka kɛnɛ kan. Voilà, an ka tabali falen bɔ o de la bi. Voilà, i b'a dɔn bi n'i y'a jateminɛ an bɛ wari mun sɔrɔ, mɔgɔ b'a ko dɔ farala sɔrɔ o kan, mais an bɛ bɔli mun kɛ ka furakɛli kɛ o de ka ca parce que an ka dumuni minnu bɛ yen nɔ an b'a dun i b'a sɔrɔ a caman ye engrais chimiques ni fɛnw de. O de kɔnɔna la anw sigira ka miiri k'a fɔ ko an bɛna lajɛ ka fɛn di mɔgɔw ma nɔgɔ minnu gɛrɛgɛrɛ bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yen nɔ n'o y'an ka sununkun nɔgɔw n'an ka bagan nɔgɔw ye. Donc n'an b'o kɛ ka baara minnu kɛ k'a sɔrɔ produit organique fɛngɛ foyi t'a la, an bɛ wele ko bio, mais bi an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn a ko ma nɔgɔn kosɛbɛ. C'est pour que caman bɛ yen nɔ an taara wolo la semi bio la an bɛ an ka engrais chimique ninnu k'a la mais fitinin dɔrɔn, dɔw fana bɛ yen nɔ an ye olu bɛɛ kɛ bio ye directement. Bon différence min yɛrɛ bɛ kɛ u n'u cɛ non seulement i bɛ kɛnɛya mais n'i y'a san i bɛ se k'i ka fɛnw kɔrɔnkɔrɔn i n'a fɔ aw gadonmusow yɛrɛ a bɛ se ka fɛnw mara ka mɛn comme sɔrɔba tɛ bolo la n'an ye wariw d'aw ma don min na n'a bɛ semi bio sɔrɔ wala bio a bɛ se ka tile 15 n'a san tile 1 o de y'a avantage ye. Voilà ni mɔgɔw mago bɛ Aïche multi service la n'i bɛ fɛ k'an sɔrɔ foro la o ye Safo de ye mais Bamakɔ yan nɔ an jabala bɛnnen don Dravela ma boulevard sanfɛla. Bon nɛgɛjuru sira damadɔ b'an bolo ni minnu ye fɛngɛ n'Ala sɔnna ma n'i bɛ sɔgɔ ɲɔgɔn na 66 98 53 33 76 98 53 33 Inch'Allah ni mɔgɔ min ye olu fila fɛn fɛn la kelenna kongo i ni Aïche multi service ka cɛ dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma. O bannen an gɛrɛla an balimamuso la Fatumata Keyita, ale bɛ zɛgɛnɛ baara. A y'a fɔ zɛgɛnɛ den fo kana bila lili la a si tɛ fili. A y'i da don zɛgɛnɛ nafa fɛnɛ na k'o f'an ɲɛna ani a bɛ kɛ fɛn minnu ye n'o dɔ ye jus confiture ani fɛn wɛrɛ. An bɛ jɛ ka Fatumata Keyita lamɛn. Ne tɔgɔ Fatumata Keyita. An bɛ exposition de la min bɛ ka kɛ Père Michel la cour kɔnɔ. Ok, an ka baara ye de ka zɛgɛnɛ bayɛlɛma
an b'a bayɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye. An ka baara yɔrɔ tɔgɔ zɛgɛnɛso. An bɛ zɛgɛnɛ bayɛlɛma ka kɛ jus ye, ka kɛ confiture ye, ka kɛ sirop ye. An bɛ a kolo dilan a kɛ kɔlɔsi ni porte-clés ye. An bɛ safinɛ dilan, an bɛ den yɛrɛ feere n'o y'a kisɛ. An ka baara bɛnnen n'o de ma. Tɔnɔ b'a la. Ni zɛgɛnɛ bɔra an bɛ fɛn wɛrɛ kɛ i n'a fɔ an bɛ gingembre kɛ o sirop ani tamarin sirop n'o ye tomi ye. An bɛ bisaab jus fana dilan. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ zɛgɛnɛ nafa baden b'a la parce que zɛgɛnɛ filɛ nin ye ale fan si tɛ fili c'est-à-dire ɲaman tɛ zɛgɛnɛ la. Zɛgɛnɛ fan bɛɛ bɛ kɛ fɛn dɔ ye mɔgɔ caman bɛ furakɛli sira de dɔn donc a bɛ bana caman furakɛ i n'a fɔ kɔnɔdimi kɔnɔja ni jabɛti b'i la donc jabɛtitɔ bɛ a den mugan a ka fisa o ma kosɛbɛ bawo a bɛ sukaro bɔ jabɛtitɔ fari la. A bɛ muso ka règle kɔnɔdimi n'o ye laada kɔnɔdimi a b'o furakɛ. A bɛ estomac furakɛ douleur d'estomac. A ka ɲi cɛ ma kosɛbɛ bawo a bɛ hormone sexuelle ka baara facilité o ni a ɲɔgɔnna caman. Zɛgɛnɛ ka bana furakɛta ka ca kojugu. Ok an sɔrɔli ka nɔgɔn an bɛ supermarché caman na Bamakɔ Kati. An ka numéro ye 75 14 61 24 n'i y'o wele i b'an sɔrɔ an bɛ livraison kɛ. Mouvement Ambiko ale jɛkulu ye jɛkulu min ni fanga ɲinitɔn don o ka bɔ a la wa jɛkulu fana don a bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin n'o ye an ka jamanadenw yɛrɛ kɔni fana ma wa o wulikajɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la k'a daminɛ min ye Kayi fo ka taa bila Menaka n'o ye Mali yɛrɛ kɔni dugu laban ye wa tɛmɛ tɛ kɛ dugu foyi la k'a ka dɔgɔ dɛmɛ min n'a bɛ se ka don u kɔni b'o kɛ o hukumu de kɔnɔna la dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Kɛrisi Ɲani ni ale ye yɛlɛmani dugu dɔ yɛrɛ kɔni ye min ni jiko gɛlɛya yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ ka bɛn ni karidon ye janvier kalo tile 29 san 2023 mouvement Ambiko olu yɛrɛ kɔni taara min ye ka jibondon belebele ka se k'o baara kɛ nɔ n'a bɛ fɔ min ma ko forage yaasa min ye gɛlɛya min bɛ ka ɲɛsin jiko ma o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na bari ka d'a kan adamadenya yɛrɛ kɔni o ye ji ye ni ji tɛ yen nɔ adamadenya tɛ yen nɔ yaasa ka se ka dɛmɛba kɛ olu kɔni ye nin wulikajɔ kɛ ka taa ji d'u ma baara min kɔni kɛra a fɔra ka se ka waleɲuman dɔn ye nɔ dugulamɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ maa min tun bɛ kɛnɛ kan min ye mouvement Ambiko ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la o de ye a coordinateur régional ye ni a tɔgɔ Dawuda Kamara i b'a ye maa caman olu yɛrɛ kɔni kun dalen bɛ ale yɛrɛ kan yaasa u ka se ka taa nin baara in a kolobɔ karili ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ. An bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Irisi cɛla la maa caman kun hakili la k'a tɛna se ka kɛ nka bi an bɛna sigi a kɛnɛ kan sɔɔni Mali ale ni Irisi la kɔni cɛla la olu ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma hali n'o y'a sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na kɔni tun bɛ taama la farafinna jamana kɔnɔna la a kɛra min ye ayiwa wale ɲuman dɔn ye ka ɲɛsin min ye o jamana dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ani baara laɲini ka ɲɛsin o jamanaw fɛnɛ ma nka o taama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la caman yɛrɛ kɔni ye kuma fɔ ka ɲɛsin Mali ma bari ka d'a kan ko n'a a y'a sɔrɔ Mali ni Irisi kɔni bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma la olu tɛ se ka na taama la farafinna jamana tɔw kɔnɔ ka se ka Mali yɛrɛ kɔni to yen nɔ nka o ma kɛ ka waati jan sɔrɔ ayiwa Irisi olu ka minisiri min ni a bɛ wele ko Sergei Lavrov ale ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma laseliw yɛrɛ kɔni kɛra min ma yɛrɛ k'a fɔ ka bɛn ni février kalo tile 6 ka taa bila tile 7 na ayiwa taama u bɛna kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma baarakɛ ɲɔgɔnya ani ni teriya min bɛ a ka jamana ani Mali jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ taama in bɛna bila o hukumu kɔnɔna la ka bɔ yen min ye Burkina premier ministre ye ale kɔni ni ayiwa Canada olu ka lasigiden kɔni ye kuma kɛ a y'a yira k'a fɔ waati min na ni Canada yɛrɛ kɔni sɔnna ka se ka min ye kɛlɛkɛminɛ ka se k'o ta ka di min ye ayiwa Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma o jamana kelen o bɛ se ka kɛlɛkɛminɛ yɛrɛ kɔni ta ka di Burkina jamana ma olu ko olu mago bɛ kɛlɛkɛminɛ yɛrɛ dɔrɔn de la ayiwa min ye ka se ka banbaci wale k'o kɛlɛ cogoya min na ka bɔ olu ka jamana kan o kama min ye o ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ ayiwa gouvernement yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma hakɛto b'a la premier ministre ale kɔni ye wele da wele min n'a kɛra ka ɲɛsin Canada olu ka lasigidenw min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ ayiwa min ye Burkina ka ɲɛsin Burkina yɛrɛ kɔni ma yaasa a ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɛmɛ don u ma dɛmɛ min n'a bɛ kɛ kɛlɛkɛminɛw ta fanfɛla la yaasa u bɛ se ka banbaci kɛlɛ k'o kɛ cogoya min na ka b'u ka jamana yɛrɛ kɔni kan
an bɛ taa nanzara jamana kan i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ sari 300 ayiwa o kɔni o dilen min ye Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ min jamana minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ OTAN na Volodymyr Zelensky a ye kɔni ye laɲini kɛ tuguni ka bɛn ni karidonya yɛrɛ kɔni su ye o kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ minɛn min n'a kan ka d'olu ma ka se ka ayiwa o baara k'olu kɛ teliya la ayiwa ani kɛlɛkɛminɛnkuraw n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na ayiwa yaasa ka se ka kɛlɛ kɛ u ni Russie ka kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ sen na nka Russie jamanaw kɔni ye laseli min fɛnɛ kɛ ka d'a kan olu y'a jira k'a fɔ ayiwa ɲendo min bɛ ka kɛ nanzara jamanaw yɛrɛ kɔni dɔ fɛ a tɛna se ka kɛ foyi ye gɛlɛya kɔ ka ɲɛsin min ye Ukraine jamana ma ale ni Russie jamana yɛrɛ kɔni ma nka halisa min bɛ tali kɛ Ukraine jamana ɲɛma n'a ale ye Volodymyr Zelensky wa kɔni ye ɲinini kɛ ko kura tuguni n'o ye nanzara jamanaw yɛrɛ kɔni fɛ yaasa olu bɛ se ka kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni di ale yɛrɛ kɔni ma cogoya min na bari ka d'a kan a ko an bɛ waati min na gɛlɛya kɔni o bɛ yen nɔ nka k'o bɔ a la Chinois olu ka ministre min kɛ baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma ka bɛn ni bi tɛnɛndon yɛrɛ kɔni olu ye kankarimada kɛ États-Unis jamana ye u bɛ ka kɛlɛkɛminɛ min ta k'o di Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma yaasa u bɛ se ka olu baaraw jɔ cogoya min na ni fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔ olu na tugun ɲɔgɔn komi n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi k'an ka diya ninnu cari diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ